Jafara Drame ka bisimila Jibril Touré Italika ka belebele aweka do ndingeni do amba foka walimando Sulmani Jara na kabe aweka do America jamana indofe abe good morning ko kuma mina afaye ko today Anglican votia membian today oye aweka do sungolo amusaka asugoro nono amalu abana sugo ananyo na chama bebe aweka do ningalo ingonna okumambi do wudike anwo oluwo fevembe ka name aka jahali minu te ka name amusaka ka aladiri alaka no ya anu belajiri amura FM aweka do osave do suketa station de fer nega oba le de boloni watina komando gambe temeni babu yetelela babu mingono na moko ni sigimbe nika angono minya aweka do ma chama de be ngo ni benyi ngalla fambe fe ko nunumbe tabulo ga 600 tous 8 amina kananda doala yalto bisika family soro kula ndo fatiri min bambulo koron fatiri ndibi wele ko enquêteur away kado kuma kemba kono enquêteur ni jete mineke minya away kado mamin kuma mba kono odi uka fasiri jakului ulu mu gufo ndo ni nyek kibaria dumai ni nyetare nimbe alhamdulillah nimbo kufo ndo ba mali ba angata away kado jene marala jene mara unga chedu unve na be soro su kufo babu kembe o kambi sebengono sebentu no be fama kufo ndo yungo nana akara so ubuye minye nyene ke ba minu be no beta bi anga wati bela jili anga mo bone unina zokoro mo bifa demission bifa zokoro mo bifa ma shiti to ka jahali mobile kuturu ka kono na ana mina be ka bejini boke katazuma do abela ma minum be no lukumbeka awekado walia nunke ndoko minye awekado aunga chedun na be sora su kufo lubulila o manu nofe ode kama minye fazirike baya jira ka fo ma keme fla ani masaba ndoko anyolu de daji ko luke c'est tout c'est fini bidru anikele anye tegeda oluka moto keme fla ndoko tegedara oluka ka klaka tasuma wulula bejeni ka beke c'est tout c'est fini mara ma feminum be na nyolu franywanga fana awekado jatete abab ode sira tegela akuni jetemene ke baye ka fo minye terrorisu ka bazi mimbi nabe awekado aunga jamana nungonna na anga sura su ko ne kembe ka bulika joke bulika jo mingonna na kabiri 2021 laba ko mine kubi buntini awekado odebe ka dabo fambefe groupe terrorisu awekado ukunsi gina kana wati dola kanu pembe yoro mina obe awekado jene mara bo kufo kelsa ka sika pression ko takanyeshi awekado population mimbe nabe population civile nabo kufo ode sira tikela ukele kembe ka sika maoma mina ka foke ni mali army ode la ka barake yeluma awekado tekedi nyoma ode la ka tema awne nyonje e ko ne boneka sa ni ka boy nyena obeke c'est tout c'est fini apa nga fama obulika jo mimbe no kembe ko adabo kundi oyi ka sika to population faso de mana ke nyeyoro beka lafia de mana ke nyeyoro finya bodaka di bema tani ka sika no ya awbulo ande bulo la minaw awekado ulufana awekado janga sika ke ulula ko di kama fe minyi ka damine awekado kalo klimuga ani saba no e marsi kaloi kata sa kle bisaba ani kilema tan 2022 min ye ko ba la magara awga jamana chamanje bulo fe min ye sura suyi no ye famay o yuli ka joni chesere minge awolola minna amadugo mashila bila awekado ni ko c'est très lourd o yikile ka do de boala sabu na bi fani njugoina akacha ala fe dundo abiba peu haka jani awekado ko kofe mo no be communauté international ko fo minga du yo ko fo wati mi awga dugu kuturu be jini ka ban peu wati min dugu na kono fem bela jili bagaw suma mo demisenu makoro abebi jeni ka ke c'est tout c'est fini nyama kumbe mi wati mi awga mobile bila jo na kono fembe ka be jeni ka bampeu nyama kumbe mi awga awekado la jeke awga jamana chamanje bulu ife koro yam fa ife uka awekado bingani wale aka be planifier ka be la be kata bi awga anga sura su ku fa ubone unina nyama kumbe mi mauka nglo koro la toyi anga lafia minya awekado chedun nyi barake bara minna kera ani folika wali mana ukanga bwa kalama abifo fo idengelen tala akuni aje temine ni gulika jo minge ni ndo abara yin anafaka bun kosobe barka bu era kosobe kerengere ni yala mimbe talike mura awekado o marala kilometre ta ani wulumvla alenni awekado ko akuru fanve mimbe jene awekado cercle de jene mimbo kofo akere so bu general mimbe nabe general Umar Jara kofo
anaka cidun u ka bunteni u ko dabo min ya away kado ninje u yuli ka jo minge ka wulula mina o de be talike terroriste 200 ani sababu bonyongo ndogo away kado abede kera se tout c'est fini ka bed daji ka damine kalo kile muga ani saba kata kunche akle bisaba ani kilena terroriste muga terroriste 200 ani saba ndaji le ko ndogo anye tege daminu nga away kado abe mabiduru ni kile abo lubo lukun be ka pampan ka buli dabo ba neni mana andara kata tege dawka chomi ni kana nuyi to minum be nu kera so be ko bo yoro la ka se nu ni nyol la je banyo ndogo min bi se ka tube la be on sabati o muto nu away kado chaman be anya beke se tout c'est fini muto 200 ka be jeni ka bantai wajiri ke ba ya jira o de la ka fo min ye marama fem minum bubulo ani munition misenu anye min soro ka danyo anga ka afara ambulu dala ndogo ti jate ka ba communiquer min be na bora ka bi communiquer ngono kuma ye fen jamon fo sabu away kado mali armée an te ko ke kunve blinguli nungu hakila ka fo ko an be ko ke kunve chugumi obana apena ndogo de siratigala min ye mali armée anya sege ka tente ka laje min ye away kado yelsa bingani waliya min be nangu sirane do anya akana fo kantara bi mawka ma werauka yelsa o kana seka ke de siratigala ni ma minum flene ayira ka fo mawdido minum ngoni ye terroriste kene kantaw bingani waliya kene kantaw ulude ko ni be ka wulika joke min ye away kado terroriste ka nyama o ka bulu mafara min be na be mura marala ni be ku ya fo abi wati dama bo o ma ko fole nunde nunu ku bo be nyugon la jedi min nga ta yoro mi atake min nga ta wati mina o bo de nyafo uni nyanje o larbe dum be tabulu mi ngay ko be ko ni puissance te fly do be armée la de nga armée ka marfa a dabulu ndo mi yeta suma dronti boafe ko jahannama yere dibi boafe la yi soro ma mi fa i yere fa o lubi balika bo mingala masa min ye soro suwi una na sumi ka fo ko ni ma ko fole minum fleni jaw be kala be sabati bo nyanyela tienu ke ubi nyanyela o kuma na sa min ye labe ni kuna foni jonjo be soro civil kana yala akana fo kan darabi ma wero kan kufa nunu gumbe kala be ndeke labe minum gono na ukumina an de nyini ka anfa o kuma an suminula pangulu anyolu lawuli abana hep skay arme mali ndo pangulu wulile anye duguma sirafana anyo shele ko da away kado demission sengoro na be surasu ko fo ndo nunu de flene ka wulika joke ka jo mi ngono na biengeno uti sira uti yila ndo ka sa ni turala minya away kado mali army abo de ko fo mana sa minya samvela o be bundenena duguma la be kana ka shele ngo kibe hausa terenita na soro minya mabli ajombinye Vladimir Putin ajombinye bahana ashimi ajombinye sogel ko kala maiga ajombinye malien deun jigu no be sura su ko fo wallahi na sura u jombinye mai bita yoro mi ba lakali e kumbita ma minu va nu u kumbu yere nyini ala ni gelani away kado jamfa jugu bulu bisa o jamfa jugu e yere laba ina twala ngere so buye ma kemefla aniko anyolu bela jele ke c'est fini azir ke ba ko de stratégie la minya away kado ma minu minena ma biduru anikele u nyingali banengo away kado gendarmerie la utaranu ye pôle judiciaire spécialisé minun dambe ka nyeshi away kado kan la hadiyama utarani kata di uluma amedon mene ko bi minye famay ubu ka barala de abla kuma na yoro mina siza ba suru beka joshili ke waji obeka dabo jamana chamanje bulu fambefe ka tagun koron vela ndola wa nu klala ni mbera ndo wa azgi mbeka mingo no ndo bina abisede abise kidal sigatala mona ka fi koyi abise adunga demeke abise maram akai sa anga kuma nutu abise man no anga lutui kuma bayi anga dobwala anga tutukulawo na meta amisiu ala kan ni sababe jam fajugu fenfen kun dum bamba ndo abe komi duwa no ibado duwa fleni karamo ko duwa fleni ibe korota ma ti jabi jona duwa minum be nanyo ludun jabana yi abe koma duwa nu abaka jabi de baka la dondon de ajabu baka la dondon marama fo baka soro su baka bundini ke alhamdulillah abana ala kan ni sababe mali suraso adi chesiri ani bara ka usara way ka do ambaw ko fo fini bo fo nerebo na sigi minum be na kari minum be jamana chila minum be kuma ni ko ka ko ni fewa e ka do ka fo ayu toyi ayo ka baraka ala ka demeke fasiri do mi enquêteur o ka bido boli bunya bala marma ga nyama bonya asibe koro jarani ne enquêteur bla le repère ne ba ale samaka gerna nyama abena tan zurublentigi ni ale bulla kana yiningal ke femu mako o kablina kanatay sigatala munye mamu kumalendo Idrissa Maiga ako munye anga classique politique na ko foda abe politique ma ko fo nyama kube songa to dade o konalawa munye Idrissa Maiga ayaira ka foko kabe 191 kana blame domine na fogo bi mamu ye Musa Traoré ka fanga adafri na
ko ma ko mun ye démocratu ɲɛma olu de nana fanga in ka a jaso san 31 fanga in kɔni ko abu u kamakɔrɔ a kɛra sababu ye ni kana ni kɔlɔlɔ caman ye an ka jamana o kɔnɔ la n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ yuruku mun no o jugɔra an ka jamana kɔnɔ la a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ mun ye politikima ninnu don o bɔlen kɔfɛ fo ka se mun ye terroriste kɛlɛ mun no o donnen filɛ an ka jamana kɔnɔ ɲɛma ko maa wɛrɛ tɛ ko politikima ninnu don koyi o siratigɛ lamɛ don min na ko bi maliden bɛ k'i yɛrɛ ɲininka mun ye an ka politikima ninnu u ka ko taabolo ko a bɛna to nin bolo in ma wa fatigiba ka fɔ la a ko jamana in filɛ dingɛ o dingɛ kɔnɔ k'a daminɛ mun ye 91 fo ka n'a bila bi la ɲɛma maa wɛrɛ nɔ tɛ ko an ka politikimaw nɔ don o sabu kɛ u nana ni bɛjɛ fanga min ye bɛjɛ fanga mun na a faamuyara kosɛbɛ ɲɛma a bɛ na ni nafa caman ye nka an ka politikima ninnu ɲɛma k'u nana kɛ koɔrɛ ye kɔ mɔna kan mun kan ko jɛgɛ ko a ma tila o kan kan a kɛra sababu ye mun ye malidenw sɛbɛkɔrɔ furugufurugu la o n'a ta bɛɛ i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye politicien ninnu n'a bɛ politikima ninnu ko fɔ olu de kɛra samara ka sababu ye ka jamana ye ka a sigi samara kan san 31 nka an bɛ don min na ko bi ɲɛma hali bi u jɔlen tɛ u ka jalaki kɔrɔ dɛ ni politicien ninnu ɲɛma ko u jɔlen tɛ u ka jalaki kɔrɔ a ko e k'a jateminɛ k'a lajɛ n'a fɔra ko an bɛ bɛjɛ fanga o kɔnɔ la bɛjɛ fanga mun ye coup d'état 2 ka se 3 ma o ka kɛ bɛjɛ fanga a kɔnɔ a ko siga t'a la ko mun ye politikima minnu bɛ yen ɲɛma ko bolodengɔni kan ka su u la u k'a dɔn k'a fɔ k'u ye jamana in ka a mara san 31 ko fɛn caman ko o tiɲɛn'u bolo nka hali bi politikima ninnu ɲɛma k'u tɛ fɛ k'u bolo jiginɛ hali bi mun ye jamana in u bɛ fɛ k'u ɲin tara a la ni ka a bisi kura ye fatigiba ka fɔ la a ko an ka jamana in ni du ye ko jateminɛ k'a lajɛ an bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi yɛlɛmaw bɛ sen na koyi an ko min ma ko refondation dun tɛ kɛ abada a tɛ kɛ wulikajɔ o kɔ a ko malidenw b'u yɛrɛ ɲininka bi n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko min ye transition ale filɛ ka baara kura minnu ko o boloda n'o bɛ refondation kɔfɔ transition in nana ban don mun na an bɛna se ka an bolodengɔni ka a si politikima jumɛn de la an bɛ don min na ko bi ko malidenw bɛ ka o ɲininkali ko o k'u yɛrɛ la ka fatigiba ka fɔ la a ko mun ye politikima ninnu kɔni u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye refondation mun o baaraw dabɔlen don an bɛ don min na ko bi baara ninnu kuntala ko a ka jan kosɛbɛ o mun ye fɛn kura ye ne ma ko fɛn kura tɛ se ka abada dilan ne maa kunkolo kura ye k'o tɛ se ka dilan abada fatigiba ka fɔ la a ko kɔni bɛ taabolo min na i n'a fɔ ko bi u k'a dɔn k'a fɔ ko mun ye malidenw mago bɛ président mun ni a bɛ jamana kɔnɔdenw ni k'u lamɛn président mun ni a tɛna jamana k'a kɛ bɛjɛ fanga ye mun ye ale b'a dun denw b'a dun muso b'a dun ko malidenw tɛ o président fɛ bilen dɛ ko politikimaw u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ don min na ko bi malidenw tɛ maa fɛ maa mun ni u tɛ malidenw kulekan o mɛn malidenw tɛ président fɛ président mun ni o t'u kulekan mɛn ko malidenw tɛ fɛ k'o sɔrɔ abada fatigiba kɔni ka fɔ la an kɔni bɛ don min na ko bi malidenw mago bɛ fɛn mun na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko maaw bɛ ta ka bila jɔyɔrɔw la mairiyaw bɛ ta ka di maaw ma a bɛɛ lajɛlen bɛ bilisa ɲagami mun ye député ya k'o fana bɛ ta ka di maaw ma a bɛɛ lajɛlen bɛ bilisa ɲagami ko malidenw kɔni mago t'o la an bɛ don min na ko bi malidenw mago bɛ fɛn mun na ni u bolodenw kɔni y'i ta k'i bila ye n'a i m'a ɲɛ ne ma ko k'i gaso ka bɔ yen ko malidenw mago b'o de la kunnafoni filɛ nin an y'a sama ka bɔ le repère ale kɔnɔna la maa min ye sɛbɛnnikɛla ye o de Idrissa Mayiga Mani Mayiga ɲɛma i bonya o b'a la. Donc radio ye Nura FM 94.4 tomi murumuru 5